Aw ni yakuma bi an bɛna lafili de kɛ komi aw b'a dɔn anw bɛ kɔ kan de. Gɔyɔko in ma nɔgɔn, gɔyɔko in kɛ bɛ makan gɔyɔ ye anw da. Gɔyɔ jalan de bɛ ne bolo ne nin ma nɔ. N'a sɔrɔla gɔyɔ kɛnɛ b'i bolo, o yɛrɛ de ka d'a la kosɛbɛ. Zarafa ka tobiliw bɛ sɔrɔ orange sanfɛ kunnafoniw 37 saba fila kelen fu. Ayi, a tɛ se ka tobi anw ka kɔ. Awɔ, anw ka crevette kɔni, ale de b'a timiya. An b'a baara daminɛ n'an ka malo tobili ye fɔlɔ. I bɛ kɔgɔ dɔɔni k'i ka ji la. Ni ji kɛra k'a bɛna kalaya min kɛ, k'a bɛna wuli sa kɛ, an b'an ka malo ko k'a jɛ pasi. An bɛɛ b'an ka da ji hakɛ dɔn, wa an b'an ka malo hakɛ dɔn. An bɛ barama bugu an ka da da la k'a to yen nɔ an ka malo ka tobi sa. O t'an kɔnɔna na, an bɛ jaba, an b'o tigɛ. I bɛ jaba caya dɔɔni. An bɛna tulu bilen k'a la, ka layi dɔɔni tigɛ k'a k'a la, k'o sɛbɛkɔrɔ yiran ɲɔgɔn fɛ. An b'a yiran kosɛbɛ fo an ka jaba ninnu ka ja dɔɔni. O kɔfɛ, an b'an ka jaba bɔ k'a bila kɛrɛfɛla la. An b'an ka sardine ji bɔ a la ka sɔrɔ ka n'a yɛlɛma da in kɔnɔna na k'a ɲaami ɲɔgɔn na. N'a y'i ja, i b'a nɔɔni koyi, i n'a fɔ laban in na ne yɛrɛ ye n ta in nɔɔni koyi. An tɛ ɲinɛ an ka kini kɔ. An b'an ka kini jiko jateminɛ. An t'a ji bɛɛ ja ka bɔ a kɔrɔla la, sabula an k'an ka kɛfɛn ninnu dɔw k'a la. Ni o tɛ dɔwɛrɛ ye, an ka gɔyɔ, aubergine, gan ani furundobani, an b'o bila a la ka sɔrɔ ka n'a datugu a da la sa, i n'a fɔ aw yɛrɛ kɛlen don k'a lakɔlɔsi ja la cogoya min na. I b'a ji caya dɔɔni ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ kosɛbɛ, walasa a ka se ka mɔ ɲɔgɔn na ka ɲɛ kosɛbɛ. Aw yɛrɛ b'a dɔn n'i kɔni ye gɔyɔ tigɛ tigɛ k'a misɛnya, a mɔni t'o bɛɛ bɔ. An bɛ barama bugu an ka da da la k'a to yen nɔ a ka wusu kosɛbɛ n'a kɛfɛn tɔ ye. An bɛna sunbalaba kɛ an ka nada la. I bɛ sunbalako in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma, nka i kan'a dɔgɔya kosɛbɛ fana koyi, sabula ale yɛrɛ de b'a tɔ ja kosɛbɛ. Sunbala lafili tɛ sa wa? An bɛ anw ka crevette kelen da fara k'a k'a la k'a kɔgɔko jateminɛ, ale de ka timi sa. O kɔfɛ, n'a donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ kosɛbɛ, an bɛ se ka n'an ka jaba in k'a la ten nɔ. N'a sɔrɔla fɛn wɛrɛw b'i bolo, i bɛ se k'olu k'a la dɛ, i n'a fɔ poivre mugu, laurier ani nafɛn mandi tɔ minnu bɛ i ka nasansegi kɔnɔna na, i bɛ se k'o bɛɛ k'a la. An ka malo wusura fo k'a ɲɛ, aw yɛrɛ ɲɛ t'a la, gɔyɔ in yɛrɛ magayara kosɛbɛ koyi. Ne nin ma nɔ, a kun bɛ ne kɔnɔ ko ne ka dudenw minnu banina, nka o y'a kɛ layi. Olu tɛ gɔyɔ dɔn. A ko kɛ n bɛ makan gɔyɔ y'anw da. Aw bisimila. Gɔyɔ vitamine dɔɔni yɛlɛla an fɛ bi.